n'i bi fɛ ka nafolo karaba k'a sɔrɔ sisan mina fɛ dɔ d'i ma kuranɛ kɔnɔ wallahi billahi n kalina ala bonyana ni cɛ o cɛ y'a kɛ nafolo ko kama ala bi nafolo d'i ma n terikɛ kɔnɔ dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko ngonanjɛ kɔnɔ jɛman pasipasi de don kuma dɔw la misigɛnnaw b'a dɔn sabu kɔnɔ in bɛ to ka tugu misiw nɔfɛ i b'i jija i bɛ ngonanjɛ ɲini i bɛna kan tigɛ n'i y'a kan tigɛ i bɛ a siw bɔ a la ka sogo laja n'i y'a ja kosɛbɛ kosɛbɛ i bɛ sɔrɔ k'a kɛ kolon kɔnɔ k'a susu k'a mugu bɔ suratu mariyama kɔnɔ a aya fɔlɔfɔlɔ kɛf ha ya ayinu sɔɔdi i bɛ kolojan in sɛbɛ 111 n terikɛ nin ye gindo min ditɔ i ma nafoloko la wallahi n kalina ala la ni cɛ o cɛ ye nin kɛ nafolo kama ala bi nafolo d'i ma kun faya kunu na suko ni dugujɛ cɛ ta kana ta la a ti yɛlɛma a kɛ dɔrɔn a bi kɛ ala tɔgɔ caman bi di aw ma réseau sanfɛ mais n'i y'a caman kɔrɔbɔ i bi taa sɔrɔ tiɲɛ fosi t'a la mais Konate bɛ ka min d'i ma nin ye a kɛ ala kama nin kɔrɔbɔ i k'a lajɛ n'i ye min y'a la a fɔ diɲɛ ye ne bɛ n kɔnɔ jɛya ka ala tɔgɔ ɲuman de di adamadenw ma u k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye gɛlɛya bi mɔgɔw kan tɔɔrɔ bi mɔgɔw kan an ka tunkarankew sɛgɛnnen don su ni tile u bi taa karamɔgɔw fɛ yen moriw fɛ yen u ka hajuw la a si tɛ ka ɲɛnabɔ o tuma na n terikɛ nin lamɛn dɛ i jija i k'a partager fantanw dɛsɛbaatɔw yatimɛw olu ka se ka nin sɔrɔ k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye ko Konate mankan don ni diɲɛ maa o maa y'a kɛ i ka nafoloko la i ka wariko la ala bi sɔn a bi ɲɛnabɔ o tuma na n'i ye kolojan in sɛbɛ 111 i b'a nasi bɔ n'i y'a nasi bɔ i ye nkunanjɛ min foroki k'a mugu bɔ i b'a nasi n'o ɲagami ɲɔgɔn na kosɛbɛ n'i y'a n'o ɲagami o tuma na parfait dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko parfait dagoma hakili la maa caman bɛ parfait dɔn parfait dagoma i b'ale ɲini ka na ale caman fɛnɛ ɲagami a la n'i y'a ɲagami ni ɲɔgɔn ye yiri dɔ fɛnɛ bɛ yen ko timitimini i bɛ timitimini laja ka susu k'a mugu bɔ ka sɔrɔ k'o mugu fitinin fɛnɛ k'a la i b'a lamaga n'o ye kosɛbɛ o tuma na n'i kilal'o la o y'o kɛlen wusula de ye n balimakɛ mɔlamuso maa o maa bi to k'o wusula wusu i t'o wusu sɔgɔmada fɛ ko tile bi bin ka sɔrɔ e ma wari sɔrɔ bilahi o tɛ kɛ maa si t'o wusu sɔgɔmada fɛ i bɔtɔ k'e bi bɔ k'i ka baara ko bi tila ka gɛlɛya n kalina ala la o tɛ kɛ maa si tɛ nin wusula wusu i bɔtɔ n'i ka jagofɛn ye ko ala tɛ sɔn jagofɛn ka marché wallahi o tɛ kɛ o tuma na Konate y'a kɔn lajɛya ka nin di aw ma ala kama i yɛrɛ k'a partager ala kama maa minnu mako b'a la u ka se k'a sɔrɔ i y'a faamu o tuma na nin kɔfɛ maa min bi fɛ an ka nafolo baara yɛrɛ kɛ e ye ni ala ka kuranɛ ye nafolo baara min ni dɔnnibaw kuman'a kan karamɔgɔbaw kuman'a kan diɲɛ bɛɛ bɛnna min kan ni o ye suratul waqi'atu nafolo baara ye ala ka kuranɛ kɔnɔ diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ bɛnna kan ko nafolo so kuranɛ kɔnɔ iza wakati de don a ye diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ ɲininka o tuma na n'a y'a sɔrɔ i ye kɔrɔ ni tile bi boli nafoloko la i ma ɲɛ fosi sɔrɔ a la n balimakɛ mɔlamuso na iza wakati nafolo baara in kɛ bilahi i bɛna dɔn ko dɔnni bɛ kuranɛ kɔnɔ min ye wulibali ye n'i y'a kɛ nafoloko la a bi kɛ siga t'a la o tuma na ale saraka o ye sɛ jɛma den 3 de i b'i jija i bɛ dununkɔrɔ kwale 3 ɲini jɛma baara in bi kɛ ni o de ye maa min baara in kɛ bɛɛ ye 30 de nka i bɛ se k'i ka wari tilancɛ 15 sara ani ka sɛden 3 sɔngɔ an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara i bɛ diɲɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu i bɛ quartier o quartier n'i bɛ fɛ ka iza wakati nafolo baara kɛ k'i dabɔ kuma na pewu ala ka sɔn ka nafolo d'i ma garizigɛw ka saniya sababuw ka na iza wakati nafolo baara weleli kɛ dɔrɔn +223 72 24 02 98
ni ye weleli kɛ o nimero la ni Konate bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o tuma i mana kɛ diɲɛ maa o maa ye ni iza wakati nafolo baara kɛ i yɛrɛ bɛna dɔn ko tiɲɛ na dɔnni wulibaliw de bɛ bilahi i y'a faamu donc i bɛ kɔkan jamanaw na i dan ye k'i ka wari kilancɛ 15,000 y'a f'i ye baara ye 30,000 de ye mais i dan ye ka wari kilancɛ 15,000 n'i ka sɛsɔngɔ sara i b'i tɔgɔ ni ba tɔgɔ di an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara o boɲɛba caman kɛla an ye yan tile damadɔ in kɔnɔ maa hakɛya min nana ka moto kura yira an na yan o ka ca bilahi ala y'a seere ay maa min ko a dan bɛ ala ko la a dalen don lahara ko la o tigi tɛ nkalon tigɛ n'i ye nkalontigɛla ye yɔrɔ o yɔrɔ ala kira o de fɔ k'i k'a fɔ ko jahanɛmɛ wulu don bilahi garibukɛ in tɛ aw nɛgɛ ne t'aw jaafa ne bɛ min dɔn ne b'o de fɔ aw ye mais ne tɛ se fɛn o fɛn na ne da tɛ maga o la adamaden ka kɛ hɔrɔn ye maa minnu b'an lamɛn ala olu mako b'i tiɲɛw de la o tuma na mana kɛ e min sigilen don k'i bolo fila da i sen kan n'i mako bɛ dalu tiɲɛ yɛrɛ la e ka weleli kɛ Konate ka nimero in na plus 223 72 24 02 98 a banna weleli kɛ dɔrɔn ni e kɔni mako bɛ nafolo la a banna a bɛ ɲɛnabɔ i y'a faamu o tuma an bɛ dugawu kɛ an ka tunkarankew ye ka dugawu kɛ an balimaw ye minnu taala taama na minnu min tamandaw la an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye yarabi ala ka baarako ala k'u nɔgɔya garizigɛw ala k'u foni papiye ko ala k'a bɛɛ nɔgɔya furuko ala k'u bɛɛ nɔgɔya ala k'o kɛ alaya kama sɔli ala rasuli Konate tigɛ jannen don toujours an bɛ dugawu de kɛ an ka taamaden ninnu ye waati bɛɛ ni olu dɛmɛna n'olu ye hɛrɛ sɔrɔ a ka ca ala fɛ gɛlɛya minnu filɛ an ka jamana kɔnɔ a caman bi ban mais ni moriw kɛla baara kolonkɛlaw ye ka ɲɛsin tunkarankew ma o tuma olu bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo di dɔ bɛ fara gɛlɛya de kan